Ko taamaden, e bɛ taamadenya la, e nana dugu dɔ la k'a kɛ dugudenw ma alimami ye, ou bien duguden ka kɛ taamaden ma alimami ye, o bɛ kɛ cogo di? Ni duguden, taamaden, ni e de kɛra dugudenw ma alimami ye, n'i bɛ don sali la, i b'a f'u ye de: ne ye taamaden de, ne bɛ fula de sali. N'i ye fula sali, e bɛ salamu bila, dugudenw b'u ka sali dafa n'u yɛrɛ. Ciden, tuma min a taara ka hiju laban na Maka, ciden tun bɛ sali ni makankaw ye. N'a bɛ don sali la, ayiwa, a b'a fɔ: makankaw, anw ye taamadenw de ye. Ciden bɛ sali n'u ye. N'a ye arakan fila sali, ani mɔgɔ mɔgɔ ye taamaden, olu bɛ salamu bila, makankaw yɛrɛ bɛ, ayiwa, wuli k'u ka sali dafa n'u yɛrɛ. Ɔ, n'i bɛ don sali la, i b'a f'u ye dɛ, parce que n'i tora ka don sali la, e ye taamaden ye, i m'a f'u ye, n'i ye salamu bila, ni mɔgɔ minnu t'a ɲɛ dɔn, u bɛ salamu bila i nɔfɛ, u bɛ u ka sali bɛ ɲagami u bolo. Sani i ka don sali la, a f'u ye: ne ye taamaden de ye dɛ, ne bɛ arakan fila de sali. Ni ne ye salamu bila, a b'a ka sali dafa n'a yɛrɛ. Nin ye ni taamaden kɛra dugudenw ma alimami ye. Bon, ni duguden de kɛra taamaden ni alimami ye, taamaden, e salira duguden de nɔfɛ, e b'a dafa de. Buna Abbas ko o ye ciden ka sunna ye. Ni e taamaden de salira ni mɔgɔw ye, i bɛ fila sali. Ni e de salira ni alimami ye, alimami min sigilen don, i bɛ naani de sali a nɔfɛ. Awa, dɔnnikɛbaaw ko hali ni sali daminɛna i ɲɛ dɛ. Misali la, sali fana, e taamaden nana, i ye alimami n'a jama sɔrɔ, u ye sali fana arakan fila tɛmɛ, sali fana arakan fila laban, e y'u sɔrɔ o de la, i faral'u kan o la, k'a fɔ n ye fila sɔrɔ, n ye taamaden de, u ye salamu bila, n ka salamu bila i nɔfɛ. Ayi, i tɛ salamu bila dɛ. N'u ye salamu bila, fila min taara ka i dan, i b'a sara dɛ. Ciden ko innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, alimami kɛra a k'a ladege dɛ. Ciden ko fama adrakitum fasallu ma fatakum fatimmu. A ko n'aw bɛnna min na, a y'a salli, min y'aw dan, a k'a sara. Wala ni e taamaden, ni e sallira duguden alimami de nɔfɛ, i bɛ salli dafa dɛ. Mais ni e de kɛra alimami ye, i bɛ fila de salli. Ah, waaleykum salam. Bon, ko ni mɔgɔ min tora ji la, a sara, ani mɔgɔ min tasuma y'a jeni, a sara, u bɛ ko wa, u bɛ tɛ ko? I y'a dɔn, ciden ye mɔgɔ damadɔ fɔ ko seyidu su de. Seyidu suya cogoya fila de don. Seyidu su dɔ bɛ yen, seyidu su hakika, sehidu limaaraka, kɛlɛ yɔrɔ la, kafiru ni silamɛw bɛ kɛlɛ la, ni mɔgɔ min sara o la, o tigiw de ye ko seyidu su hakika. Olu tɛ ko, olu ye seyidu su ye diɲɛ kɔnɔ, seyidu su don lagara. U tɛ ko, u tɛ kasanka, sali tɛ kɛ k'u kan. Nin ye seyidu su hakika ye. Seyidu suya dɔ bɛ yen lagara de, seyidu suya, Ala bɛ baraji dɔ d'i ma, mais diɲɛ kiiriw la, i bɛ ko, i bɛ kasanke. O ye seyidu su jumɛnw ye? Kogo binna min na, a sara, ou bien ni kɔnɔdimi ye mɔgɔ min faga, ou bien tin ye muso min fatura tin kɔnɔ, ou bien min tora ji la, ou bien tasuma ye min jani, ninnu bɛɛ bɛ wele ko seyidu su. Mais seyidu su minnu don, Ala yɛrɛ de bɛ baraji dɔ d'u ma lagara, mais diɲɛ kiiriw la, u bɛ ko ka kasanke de, ka sali kunkolo kari. Seyidu su min tɛ ko, o ye de min tora jahadu la, jahadu seyidu su, o de tɛ ko, o tɛ kasanka. Mais ni seyidu su sugu minnu filɛ nin ye, ninnu ta yɛrɛ, lahara de Ala bɛ baraji dɔ d'u ma, u ka seyidu suya dɔ ye o de ye. Mais diɲɛ kiiriw la, u bɛ ko ka kasanke de, ka sali k'u kan. Han, waaleykum salam. Bon, ko muso min n'ale bɛ gouvernement baara la, a cɛ fatura, a kan ka kalo 4 ni tile 10 de sigi, mais gouvernement ko k'olu bɛ kalo 2 de d'a ma congé la, ni o tɛmɛna ka taa baara yɔrɔ la, k'o b'a kɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ muso n'a cɛ sara, n'a bɛ idda la, ko damadɔ wajibira kan. Fɔlɔ ye mun ye? Cɛ sara k'a to yɔrɔ min A bɛ a ka ida minɛ o yɔrɔ de la, a tɛ bɔ o yɔrɔ la. Ida bɛɛ bɛ minɛ so in de kɔnɔ, a tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si fo tilefɛla la. N'a y'a sɔrɔ muso min don, mɔgɔ t'a bolo min b'a balo, ale yɛrɛ de bɛ baara kɛ k'a yɛrɛ balo. A bɛ nakɔ foro baara dɔ la, ou bien a yɛrɛ de bɛ jago dɔ la, ou bien ale yɛrɛ de bɛ karamɔgɔya dɔ la, a bɛ balo o de la. Balobaga t'a bolo, mɔgɔ t'a bolo min bɛ jɔ n'a ye k'a balo. Dɔnnikɛbaaw ko nin tile la a bɛ bɔ ka taa a ka baara la, sufɛla la ka na si a ka so kɔnɔ. Cɛ sara ka to yɔrɔ min, a kana si yɔrɔ wɛrɛ ni o tɛ dɛ. Mais tile fɛ, ni daruratigi don, a bɛ se ka bɔ tile fɛ ka taa a ka baara la, sufɛla la a bɛna si a ka yɔrɔ la. Ayiwa, ni muso fana n'a bɛ gouvernement baara de la, olu ye kalo 2 dɔrɔn de d'a ma congé la. N'o tɛmɛna, u ko fo a kana baara yɔrɔ la dɛ. A bɛ se ka taa tile la baara yɔrɔ la, ayiwa, sufɛla la a kana si a ka so kɔnɔ. Nin ye darura ye. Dɔnnikɛbaaw ye nin fɔ. Muso min bɛ karamɔgɔya de la, ou bien muso min bɛ kalan de la, kuranna durusi de la, ou bien ale yɛrɛ nakɔ foro b'a bolo, a bɛ baara kɛ o de kɔnɔ k'a yɛrɛ balo, mɔgɔ t'a bolo min b'a balo, tile fɛ a bɛ se ka bɔ ka taa a ka baaraw la, mais sufɛla la a kana si a ka so kɔnɔ. Bon, ko ayiwa, ni musow bɛ bɔ furuja la, ko mɔgɔw dɔ bɛ bɔ burusu la, ni mɔgɔ dɔ banna ye, a ka muso bɛ furuja la, u ka mɔgɔw dɔ bɛ se ka bɔ burusu la, k'olu bɛna musow ka bɔ furuja la u ɲɛ la, dumuniw bɛ tobi, ayiwa, sogow bɛ faga o fana la, lesiri t'o la diinɛ la. An ko furuja, muso ka furuja, ko 5 ɲɔgɔnna de wajibira i kan. Fɔlɔ, lujumul bayiti, i cɛ sara k'i to so min kɔnɔ, i kana bɔ ni darura tɛ. Ni darura tɛ, n'i kana bɔ. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, teriki lubusu siyabuli jamil, fini minnu cɛ ka ɲi, i b'o olu donni to yen, i tɛ fini ɲuman don. Ayiwa, furuja fini fana t'a la dɛ. I bɛ fini de don dɔrɔn, ɲaw bɛ tɛmɛ fini min kan, i tɛ pare finiw don. Nin de filanan ye. Muso min ni cɛ fatura, ko minnu wajibira ka nin ye filanan, i tɛ pare fini don, ɲa bɛ tɛmɛ fini minnu na, i b'o de dɔn. Ayiwa, furuja fini fana t'a dama k'a fɔ fini finman dɔ de bɛ, ou bien ni nin couleur de furuja fini, o t'a la. Ɲa bɛ tɛmɛ fini minnu na dɔrɔn, ni pare fini tɛ, i bɛ wulu don. Fila. Sabanan, a teriki jiina, fɛn o fɛn ye masiri de ye, i b'o to yen, kana masiri kɛ i yɛrɛ la. Maana tiɲɛniw ani bokoliw, i kana o ko i yɛrɛ la, i t'o o dɔn. U bɛ ka jabe da i senw ni bolow la, i tɛ ninnu kɛ k'i to furuja la. Ka kasajalanw k'u yɛrɛ la, i tɛ ninnu kɛ. Masiriw, i bɛ wulu to yen dɛ. Naaninan, a tɛ kasajala. An ko fɔlɔ, lujumul baiti. Filanan, parifiniw bɛ to yen. Sabanan, masiriw ka to yen, bokoli ni tiɲɛniw ni fɛnw, kana ninnu don. K'i jabe dɔ i sen na, jabe dɔ i bolo la, kana nin kɛ. Naaninan, terikuti, kasajala, kana to ka yɛrɛ a dɔ i yɛrɛ la. Duurunan, alikohol, kana kale da i ɲɛ na, kale i t'a da i ɲɛ na. Donc nin 5, ni muso bɛ furuja la, nin 5 de haramuyara a bolo, kalo 4 ani tile 10. Ni kalo 4 ni tile 10 dafara, minnu tun haramuyara a bolo nin cogo la, u dagara ye, a banna. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔ furuja la, i t'a bɔ. Ni cɛ fatura, cɛ nin bɔra yɔrɔ min dɔrɔn, furuja daminɛna. Kalo tan ni kalo 4 ni tile 10 in dafara yɔrɔ min dɔrɔn, i ka furuja banna. Bɔlibaliya min tun b'i bolo, n'i tɛ bɔ, i bɛ se ka bɔ ka taa i ka hajuw la, i bɛ se ka parifiniw don. N'i ye muso, i bɛ cɛ ɲini kɛ, i bɛ se k'i ka parifiniw don, i bɛ se ka kasajalan kɛ i yɛrɛ la n'i b'i ka so kɔnɔ, i bɛ se k'i ka masiri don i yɛrɛ la. Minnu tun haramu yɛrɛ bolo la, u dagari ye, mɔgɔ t'i dɔn, i dɔn, mɔgɔ t'i bɔ. O furuja ye nin de ye. Mais mɔgɔw bɛ weleli min kɛ, an bɛ taa karisaw dɔn furuja la, laada don, a tɛ diinɛ kɔnɔ. An u bɛ karisa b'o bɛ furuja la ka ɲɔgɔn wele o fana kama ka taa sigi tobiliw ka kɛ, laada de, a tɛ silamɛya diinɛ kɔnɔ. Silamɛya sariya tɛ laada don. O furuja kɔni ye de, dati min fɔra, n'o dafara dɔrɔn, o y'a bannen. I tɛ mɔgɔ wele, mɔgɔ tɛ fara ɲɔgɔn kan, dumuni tɛ tobi. Bon, kɔniya la, muso n'a bɛ furuja la, a tɛ daga i k'a ɲini furu la, mais yala a bɛ daga i ka kow dɔ yira a la pour a k'a dɔn karisa hakili bɛ ne la wa. Bon, dɔnnikɛbaaw ko muso idatɔw u ɲinini tila yɔrɔma damadɔ don. Fɔlɔ, muso idatɔ de bɛ yen, a tɛ daga i k'o ɲini la taarida wala tasiriha, kana ɲinini ɲa yira a la ni fɛɛrɛw ye, kana ɲinini ɲa yira a la kɛnɛ kan. O ye de muso min b'a cɛ bolo, a y'a bila bilali fɔlɔ, bilali sabanan, a bɛ idda la, nin b'a cɛ kɔntɛ la ka taa idda dafa. A tɛ daga i ka kuma balilen fɔ nin ye ko i b'a fɛ, a tɛ daga i k'a ɲini. Min a cɛ y'a bila bilali fɔlɔ, fila, saba ma dafa, a bɛ idda la, nin ɲinini tɛ daga la taarida wala tasiriha. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, muso min ni a bilala, bilali dafara saba ye, bilali dafara saba ye, cɛ tɛ se ka ta pewu, a tɛ se ka ta cogo si. Ida banna o, ida ma ban o, nin cɛ tɛ se ka nin ta. Ibn Usaymin ko nin a dagara i ka ɲinini kuma fɔ nin ye taarida o tasiriha. Furu kɔni tɛ se ka siri ka to idda la, mais ɲinini kuma dagara i k'a fɔ nin ye, parce que a tɛ daga cɛ ye tuguni fewu. Sabanan, min bɛ idda la, fatuli idda, muso min bɛ fatuli idda la, a dagara i k'a ɲinini taaridan, maana ka kow dɔ yira a la ou bien ka kumaw dɔ fɔ a ye minnu b'a to a yɛrɛ hakili ba a b'a n'a dɔn ko karisa ka hakili bɛ n na, mais i kana a ka ɲinini bila kɛnɛ kan. O ye min bɛ furuja la, ka to ka ɲumanw k'a ye, ou bien e ɲɔgɔnnaw ni mɔgɔw ye e sɔrɔ muso la, aw ɲɔgɔnnaw sɔrɔ, a ka ɲi quoi. Ou bien n'i ka furuja banna, sani i ka furu, i bɛ sara ma quoi, i b'a fɔ n ye sani cɛ wɛrɛ cɛ k'i ɲini, i k'a fɔ n ye. N'i ka furuja banna, i b'a fɔ n ye. Ou bien aw n'aw ɲɔgɔnnaw ka di ne ye quoi, ou bien ni mɔgɔ ni aw ye ɲɔgɔnnaw sɔrɔ furumuso la, a ka ɲi. Ninnu n'a ɲɔgɔnna, i bɛ se ka ninnu fɔ muso ye k'a to furuja la pour a n'a dɔn karisa a hakili de bɛ ne la, baasi tɛ nin na. Mais kana fɔ i da la n b'i furu, o ye haramu ye i bolo. N'i ka idda banna, n'i ka furuja banna, ne b'i fɛ, ne b'i furu, kan'o fɔ. Mais i bɛ se ka kuma balilenw fɔ a ye, i bɛ se ka olu fɔ a ye, ou bien ka kɛwalew de kɛ minnu b'a to ni a hakili bɛ to i la, mais i tɛ se ka kuma kɛnɛ kan ko n b'i furu. Ah, waaleykum salam. Ko an y'a fɔ dɛrɛsu kɔnɔ ni yɔrɔ min Ala ko ciden ma kana fɔ ko n bɛ nin kɛ sini fo i ka salahu fɔ. An ko Maka kafiriw ye ciden ɲininka ko saba la, a ko sini n b'aw jaabi, a ma salahu fɔ. Ko saba, yasalunaka ani ruh, ani ruh, kunu an y'o o fɔ. Ciden, u bɛ n'i ɲininka ni ko ni bɛ cogo di farikolo la, ni lahala bɛ cogo di, ni ye mun ye? A f'u ye ko ni ye ne Ala ka ko de ye, n ka danfɛn de, o tɛ hadamaden ko ye, k'u sen bɔ o la. Fɔlɔ ye nin kibaruya de ye, u bɛ n'i ɲininka nin kibaruya la, a f'u ye ko o ye ne Ala yɛrɛ de ka ko ye, o ye tɛ danfɛnw ka ko ye, k'u sen bɔ o la. Ne ma foyi di aw ma dɔɔni la ni fitini tɛ. Bon, filanan de ye asihabul kaf, kulunko dunkew, an bɔra minnu ka kisa la. Sabanan ye jil karanɛni ta, o bɛ na ɲɛfɛ suratul kafi kɔnɔ. Sabanan ye o de ye. Ah. Ni haida he nan bugu min na. Bon, nin ye min ɲininka ko muso joli bɔra a la, mais joli min don, kalo bɔ tɛ, bange joli tɛ. O ni joli bɔra muso la, joli min tɛ kalo bɔ ye, joli min tɛ bange joli ye, o t'a ka sun tiɲɛ. Ni joli min bɛ muso nɔfɛ, bana de don, bana joli dɔ de b'a nɔfɛ. Joli min bɔra bana don, kalo bɔ tɛ, bange joli tɛ, o tɛ sun bali, o tɛ sali bali. A dagara a ka sun o kan. Joli min ni sun tɛ taa, o ye kalo bɔ de ye ani bange joli. Ni ninnu kɔni yera, muso ye ninnu ye, a tɛ daga i ka sun. Ni suntɔ y'u ye, sun tiɲɛna. Mais ni joli wɛrɛ de bɔra min tɛ ni joli fila dɔ la kelen, o tɛ fɛn kɛ sun na, i bɛ sun o kan. Wa alaikum salam. Bon, ko ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ faga ka juru siri a yɛrɛ la k'a faga, ou bien ka marifa ci a yɛrɛ la k'a yɛrɛ faga, an bɛ salila kan wa? Awɔ, an bɛ salila kan. Silama de don, silama junubutigi de don. A y'a yɛrɛ fagali min kɛ, o junubu de b'a la, a ma bɔ silamɛya kɔnɔ. Ciden yɛrɛ tile la, dɔ y'a yɛrɛ faga, ciden ma sɔn ka salila kan. Ko sebaw ma, a ko a ye sali a ka balima kan. Sebaw salira kan, ciden yɛrɛ ma sɔn ka salila kan. Dɔnnikɛbaaw ko ciden ka salibaliya kun ye mun ye? Pour k'a yira mɔgɔw la ko yɛrɛ faga ye kojuguba de ye, pour mɔgɔw tɔ a ka kɛ kankarida ye mɔgɔw tɔw ye, u k'u yɛrɛ kɔlɔsi yɛrɛ faga ma. A n'i y'i yɛrɛ faga, ciden yɛrɛ tɛ sali kan dɛ. A na kɛ kankari ye mɔgɔw tɔw ma, i n'a yɛrɛ faga dabila yo. Sinon ni mɔgɔ y'a yɛrɛ faga, a ye junubu de kɛ, junubu min t'a labɔ silamɛya kɔnɔ, kabayira junubutigi de, an bɛ salila kan. O n'a ɲɔgɔnna, ni silamɛya fana n'a y'a sɔrɔ fanga b'a la, silamɛw ka ɲɛmaya ba, ɲɛmaba min karama b'a la, magama b'a la, titiri b'a la, ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ faga, a bɛ se ka fɔ silamɛw tɔ ye alimami wɛrɛ ka tɛmɛ a ka salila kan, ne yɛrɛ tɛ salila kan, pour a na kɛ bagabagali ye jamanadenw ye. N'i yɛrɛ faga, silama ɲɛma yɛrɛ tɛ sali kan dɛ, mɔgɔ wɛrɛ de bɛ sali kan, pour mɔgɔw na bagabaga, u na yɛrɛ faga dabila. Ciden ye sali to mɔgɔ kan ni o de. Sinon ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ faga, yɛrɛ faga in m'a labɔ silamɛya kɔnɔ, an b'a kɔ de ka kasanke ka salila kan, bɛ dugawu k'a ye, a ka junubu b'a ni Ala cɛ lahara. Wa alaikum salam. Bon, ko ni sunkalo tile la, ni sɛtanɛ ye mɔgɔ min ta, e sera i ka muso ma ka kafoɲɔgɔnya sunkalo tile la, kafara jumɛn b'o la? Bon, sunkalo tile la, ni mɔgɔ min y'i ka muso kafoɲɔgɔnya k'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye, sun wajibilen b'i kan, nin ka fɔ kafara kan. Parce que mɔgɔ dɔ bɛ se ka k'i bɛ sunkalo tile la, sun wajibilen t'i kan. Misali la, banabagatɔ dɔ bɛ yen, e ye banabagatɔ de ye, sun ma wajibiya e kan, sun ma wajibiya e kan, e ye banabagatɔ de ye, i ye juru de, bana de kɛra sababu ye i minna. Mais sunkalo tile tɔ kɔnɔna la, e ye kɛnɛya sɔrɔ. Maana tile damina, e minna bana kama, tile tɔ la i kɛnɛyara. Yala o don sun ne wajibir'i kan wa? Parce que o don i ye sun to ye bana kama, tile kɔnɔna de i kɛnɛyara, o sun, o don sun wajibilen t'i kan, parce que i ye sun to ye bana kama, mais i nana kɛnɛyara tile kɔnɔ de. Mais ni e de jɛra i ka muso nɔfɛ sunkalo tile la, kafara tɛ e kan, sun wajibilen tɛ ka kɛlɛ. Ou bien filanan, taamaden, e tun bɛ taamadenya de la, sun wajibilen t'i kan, i minna, e tun bɛ taamadenya de la, sunkalo tile tɔ la de i nana dugu la, i y'a sɔrɔ i muso fana tun bɛ kalo bɔ la tile kun fɔlɔ la, sali fana bɛna wagati min, ale fana sɛnɛyara, a kɔra, ale fana tɛ ɛwa kalo bɔ la sisan, e fana bɔra taama yɔrɔ la sisan, sun wajibilen tɛ a ye kafoɲɔgɔnya kɛ sunkalo tile la, kafara t'i kan nin na, parce que sun wajibilen t'i kan nin don in na. Mais n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye, banabagatɔ tɛ i ye, n'i kɛnɛyara, e tɛ taamaden ye, i ye mɔgɔ min ye, sun wajibilen bɛ de b'i kan, i suntɔn dɔ fana, i y'i tugun, i jɛr'i muso nɔfɛ, ko damadɔ bɛ i nɔfɛ. Ko fɔlɔfɔlɔ, i ka sun tiɲɛna. Filanan, i ye tugu ka Ala sɔsɔ, i ye junubu sɔrɔ. Sabanan, don in sarali b'i kan. Naaninan, kafara girima b'i kan. Duurunan, i tuubi ka taa Ala ma. Nin ko duuru b'i kan. Ni mɔgɔ min y'a tugun, sun wajibilen b'i kan, i jɛri muso nɔfɛ sunkalo tile la, nin ko duuru b'i kan. Sun tiɲɛna kelen, filanan i b'a sara, sabanan junubu sɔrɔla, naaninan kafara giriman b'i kan, duurunan wajibilen b'i kan, duurunan a wajibilen b'i kan, o don tɔ fana i kana min k'i yɛrɛ minɛ. Tuubu in ni junubu in de bɛ ɲɔgɔn fɛ. A faamura? O don sun tiɲɛna kelen, filanan a wajibilen b'i kan i ka ɛwa kɔntine sun in na de, i kana min tuguni, toujours i bɛ sun in kɔntine. Sabanan, don in a sunni b'i kan. Naaninan, junubu sɔrɔla. Duurunan, kafara girima b'i kan. Kafara girima ye mun ye? I bɛ jɔn kan hɔrɔnya. Ni jɔn tɛ, jɔn tɛ sɔrɔ k'a kan hɔrɔnya komi an bɛ wagati min na, i bɛ kalo 2 sun k'u tugu ɲɔgɔn na, i tɛ min u ni ɲɔgɔn cɛ, ni ɛwa taama tɛ. Ni taama dɔ nana i ma, i taamana, taama de y'a tigɛ ou bien bana de y'a tigɛ, baasi t'a la. N'i kɛnɛyara ou bien n'i bɔra taama la, i bɛ kɔntine. Mais ni taama ma tigɛ, bana ma tigɛ, ko n sɛgɛnna, i jɔ n ka don kelen min. N'i ye don kelen min, a tiɲɛna, i b'a ta kura ye. Kalo 2 i b'u sun k'u tugu ɲɔgɔn na, i tɛ min ni ɲɔgɔn cɛ ni darura tɛ. Ni o se t'i ye, n'i tɛ se ka kalo 2 sun, i bɛ misikinɛ 60 ladumuni. Misikinɛ 60, i bɛ olu ladumuni. N'o fana se t'i ye, a binna ka bɔ i kan. N'o fana se t'i ye, a binna ka bɔ i kan. Wala ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ tugun ka jɛ muso nɔfɛ sunkalo tile la, nin kafara de b'i kan. N'a y'a sɔrɔ muso fana y'a yɛrɛ bila i ye, sun wajibilen b'a fana kan, a ye nin kɛ, kafara b'a fana kan. Mais n'a y'a sɔrɔ muso ma sɔn, a y'a yɛrɛ ɲini ko a bɛ boli, y'a diya ko mina ka bugɔ ka jɛ a nɔfɛ ka karaba, muso ka sun ma tiɲɛ, kafara t'a kan. Mais e min y'a diya ko i jɛra a nɔfɛ, i sun tiɲɛna, kafara b'i kan. Ko itikafu bɛ damina wagati juma, bɛ ban wagati juma? Ni mɔgɔ min ka itikafu, ni e ko e bɛ tan laban de kɛ itikafu la, itikafu bɛ damina sunkalo tile 21 na su. Ni tile binna dɔrɔn, e bɛ labɛn ka t'i ka itikafu la misiri la. Ni sunkalo tile 20 na tile la, 21 na su, tile binna dɔrɔn, itikafu daminɛna. A bɛ ban wagati juma? Ni kalo sabatira, itikafu banna. Ni an ye sunkalo timɛ 30 de la, 30 na tile la don min tile binna dɔrɔn, itikafu banna. A ou bien ni kalo ɲinina de, 29 de a yera, ni tile binna dɔrɔn, ko kalo yera dɔrɔn, kalo sabatira dɔrɔn, itikafu banna. Mais salafu tun b'a kanu, ni hari sufɛla la ni itikafu banna, u bɛ to misiri kɔnɔ pour i ka bɔ bato yɔrɔ la k'u ɲɛsin sali kɛnɛ kan. N'u ye sali kɛnɛ kɛ wagati min, bɛ t'u ka sow kɔnɔ. Salafu tun bɛ nin kɛ pour i ni Ala bato kasa ka bɔ ka taa sali kɛnɛ kan. U ka to misiri kɔnɔ, u ni Ala bato kasa ka bɔ ka taa sali kɛnɛ kan. Ni sali kɛnɛ banna, u bɛ tile u ka sow la. Mais ni mɔgɔ min ko ni kalo sabatira dɔrɔn ka bɔ n bɛ ten ka so kɔnɔ, o ye itikafu banna ye. Mais salafu dɔ tun bɛ to misiri kɔnɔ fo ka sali kɛnɛ ban, wala u bɛ t'u ka sow kɔnɔ. Wa aleykum salam. Bon, ko ni mɔgɔ min tun bɛ kɔ, ni ɲininkali bɛna ka caya kosɛbɛ. Dɔw ta, n tun bɛ saliji ta, n ye ji dɔ n da kɔnɔ, ji dɔ tilala n na, a taara n ngɔnɔ la, a taara n kɔnɔ, ou bien n tun bɛ kɔ, ji dɔ taara n kɔnɔ, n ma dabɔ a kama, o bɛ cogo di? Ninnu tɛ fɛn kɛ sun na. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ala ko faali to ala, n'an ɲinɛna ka min kɛ, an ka tawura ka min kɛ, i kana minɛ n'a ye. Ala ko n y'o kɛ aw ye. Ciden ko tajawaza Allahu an ummati al-khata wa nisyan uma ustakirhu alayhi. A ko Ala tɛmɛna ne ka mantɔnw n'u katawura ka min kɛ, ou bien u ɲinɛna ka min kɛ, ou bien karabara ka min kɛ, Ala tɛmɛn'o kan, Ala t'u minɛ n'a ye. Walaysa alaykum junahu fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ala ko n'a katawura ka min kɛ, junubu tɛ aw la wala. Mais n'a y'a yɛrɛ tugu ka min kɛ, ne Ala b'a minɛ ni o de ye. Donc nin sugu fɛn tɛ mɔgɔ ka ninnu na, foyi t'i ka sunna. Ah. Bon, ko dɔ bɛ yen ko n'ale bɛ tɛmɛ kaburuw la, ko ale bɛ kuluwalaw kalan k'a ŋaniya Ala ka kuluwalaw baraji di ale ma ni ka se su ma, k'o bɛ cogo di? Kaburuw tɛ kalanyɔrɔ ye. Ciden ko iqra'u fi buyutikum wala tajaluha qubura. Ciden ko a ye kalan ka sow kɔnɔ, a kana ka sow kɛ komi kaburu. Dɔnnikɛbaw ko ni hadisa y'a yira na ko kaburu tɛ kurana kalanyɔrɔ ye. Kurana kalanw bɛ kɛ sow de kɔnɔ, kaburu tɛ kurana kalanyɔrɔ ye. Kaburu kɔni, n'i taara kaburuw la ou bien i tɛmɛna kaburuw la, kogo t'u la, duwawu min fɔra ko n'i taara kaburu jiyara i ka duwawu min fɔ, i b'o de fɔ: assalamu alaikum dara qawmil mu'minina, nahnu bikum inshallah lahiquna, yarhamu Allahu almustaqdimina minna wal mustaakhirina, wa ashalu Allahu lana wa lakum al-afiya, yaghfiru Allahu lana wa lakum. I bɛ nin duwawu de kɛ su ye. Foli bɛ aw kan, muminu minnu dalen bɛ yan, ni Ala sɔnna anw fana b'aw nɔfɛ. An bɛ Ala deli, minnu taara ɲɛfɛ anw na ni minnu bɛ kɔfɛ, Ala ka bɛn nɛɛma. An bɛ Ala deli, Ala ka anw ni aw, aw ani anw, Ala ka lafiya. An bɛ Ala deli, Ala ka yafa an ni aw ma. I bɛ nin duwawu de kɛ su ye. Ciden ko n'i taara kaburu jiyara, i bɛ duwawu min fɔ dɛ, n'i tɛmɛna kaburuw kan, ni kogo kɔrilen tɛ kaburu minnu na, i ɲɛ bɛ kaburuw la, i bɛ nin duwawu de fɛ. Mais kuranna tɛ kalan kaburu la. I kana kuli kalan, o ye bidiya ye. E ni e ye kuli kalan k'a ŋaniya ko e ka baraji sɔrɔ a ka se su ma, e tɛ baraji sɔrɔ, a tɛ se su ma, parce que bidiya don. Ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddu. A ko ni mɔgɔ i ye baara baara kɛ, ne ciden m'i yamaruya min na, i ka baara bɛ sagin ma. Ayiwa, ciden ka yamaruya kan t'a kan ko n'i tɛmɛna kaburu la, i ka kulu walaw kalan. Ciden ka yamaruya kan t'o kan. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko taamaden, e bɛ taamadenya la, e nana dugu dɔ la k'a kɛ dugudenw ma alimami ye, ou bien duguden ka kɛ taamaden ma alimami ye, o bɛ kɛ cogo di? Ni duguden, taamaden, ni e de kɛra dugudenw ma alimami ye, n'i bɛ don sali la, i b'a f'u ye de: ne ye taamaden de, ne bɛ fula de sali. N'i ye fula sali, e bɛ salamu bila, dugudenw b'u ka sali dafa n'u yɛrɛ ye. Ciden, tuma min a taara ka hiju laban na Maka, ciden tun bɛ sali ni makankaw ye. N'a bɛ don sali la, ayiwa, a b'a fɔ: makankaw, anw ye taamadenw de ye. Ciden bɛ sali n'u ye. N'a ye arakan fila sali, ani mɔgɔ mɔgɔ ye taamaden, olu bɛ salamu bila, makankaw yɛrɛ bɛ, ayiwa, wuli k'u ka sali dafa n'u yɛrɛ. Ɔ, n'i bɛ don sali la, i b'a f'u ye dɛ, parce que n'i tora ka don sali la, e ye taamaden ye, i m'a f'u ye, n'i ye salamu bila, ni mɔgɔ minnu t'a ɲɛ dɔn, u bɛ salamu bila i nɔfɛ, u bɛ u ka sali bɛ ɲagami u bolo. Sani i ka don sali la, a f'u ye: ne ye taamaden de ye dɛ, ne bɛ arakan fila de sali. Ni ne ye salamu bila, a b'a ka sali dafa n'a yɛrɛ. Nin ye ni taamaden kɛra dugudenw ma alimami ye. Bon, ni duguden de kɛra taamaden ni alimami ye, taamaden, e salira duguden de nɔfɛ, e b'a dafa de. Buna Abbas ko o ye ciden ka sunna ye. Ni e taamaden de salira ni mɔgɔw ye, i bɛ fila sali. Ni e de salira ni alimami ye, alimami min sigilen don, i bɛ naani de sali a nɔfɛ. Awa, dɔnnikɛbaaw ko hali ni sali daminɛna i ɲɛ dɛ. Misali la, sali fana, e taamaden nana, i ye alimami n'a jama sɔrɔ, u ye sali fana arakan fila tɛmɛ, sali fana arakan fila laban, e y'u sɔrɔ o de la, i faral'u kan o la, k'a fɔ n ye fila sɔrɔ, n ye taamaden de, u ye salamu bila, n ka salamu bila i nɔfɛ. Ayi, i tɛ salamu bila dɛ. N'u ye salamu bila, fila min taara ka i da, i b'a sara dɛ. Ciden ko innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Alimami kɛra a k'a ladege dɛ. Ciden ko fama adrakitum fasallu ma fatakum fatimmu. A ko n'aw bɛnna min na, a y'a salli, min y'aw da, a k'a sara. Wala ni e taamaden, ni e salira duguden alimami de nɔfɛ, i bɛ sali dafa de. Mɛ ni e de kɛra alimami ye, i bɛ fila de sali. Wa alaikum salam. Bon, ko ni mɔgɔ min tora ji la a sara, ani mɔgɔ min tasuma y'a jeni a sara, u bɛ ko wa u bɛ tɛ ko? I y'a dɔn ciden ye mɔgɔ damadɔ fɔ ko seyidu su de. Seyidu suya cogoya fila de don. Seyidu su dɔ bɛ yen, seyidu su hakika, sehidu limaaraka, kɛlɛ yɔrɔ la kafiriw ni silamɛw bɛ kɛlɛ la, ni mɔgɔ min sara o la, o tigiw de ye ko seyidu su hakika. Olu tɛ ko, olu ye seyidu su ye diɲɛ kɔnɔ, seyidu su don lagara. U tɛ ko, u tɛ kasanka, sali tɛ kɛ k'u kan. Nin ye seyidu su hakika ye. Seyidu suya dɔ bɛ yen lagara de, seyidu suya Ala bɛ baraji dɔ d'i ma, mɛ diɲɛ kiiriw la i bɛ ko, i bɛ kasanke. O ye seyidu su jumɛnw ye? Kogo binna min na a sara, ou bien ni kɔnɔdimi ye mɔgɔ min faga, ou bien tin ye muso min fatura tin kɔnɔ, ou bien min tora ji la, ou bien tasuma ye min jani. Ninnu bɛɛ bɛ wele ko seyidu su. Mɛ seyidu su minnu don, Ala yɛrɛ de bɛ baraji dɔ d'u ma lagara, mɛ diɲɛ kiiriw la u bɛ ko ka kasanke de ka sali kunkolo kari. Seyidu su min tɛ ko, o ye de min tora jahadu la. Jahadu seyidu su, o de tɛ ko, o tɛ kasanka. Mɛ ni seyidu su sugu minnu filɛ nin ye, ninnu ta yɛrɛ lahara de Ala bɛ baraji dɔ d'u ma, u ka seyidu suya dɔ ye o de ye. Mɛ diɲɛ kiiriw la u bɛ ko ka kasanke de ka sali k'u kan. Waaleykum salaam. Bon, ko muso min n'ale bɛ gouvernement baara la, a cɛ fatura, a kan ka kalo 4 ni tile 10 de sigi. Mɛ gouvernement ko k'olu bɛ kalo 2 de d'a ma congé la, ni o tɛmɛna ka taa baara yɔrɔ la, k'o b'a kɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ muso n'a cɛ sara, n'a bɛ idda la, ko damadɔ wajibira kan. Fɔlɔ ye mun ye? Cɛ sara k'a to yɔrɔ min, a bɛ a ka idda minɛ o yɔrɔ de la, a tɛ bɔ o yɔrɔ la. Idda bɛɛ bɛ minɛ so in de kɔnɔ, a tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si fo tilefɛla la. N'a y'a sɔrɔ muso min don, mɔgɔ t'a bolo min b'a balo, ale yɛrɛ de bɛ baara kɛ k'a yɛrɛ balo, a bɛ nakɔ foro baara dɔ la, ou bien a yɛrɛ de bɛ jago dɔ la, ou bien ale yɛrɛ de bɛ karamɔgɔya dɔ la, a bɛ balo o de la, balobaga t'a bolo, mɔgɔ t'a bolo min bɛ jɔ n'a ye k'a balo. Dɔnnikɛbaaw ko nin tile la a bɛ bɔ ka taa a ka baara la, sufɛla la ka na si a ka so kɔnɔ. Cɛ sara ka to yɔrɔ min, a kana si yɔrɔ wɛrɛ ni o tɛ dɛ. Mɛ tile fɛ, ni daruratigi don, a bɛ se ka bɔ tile fɛ ka taa a ka baara la, sufɛla la a bɛna si a ka yɔrɔ la. Ayiwa, ni muso fana n'a bɛ gouvernement baara de la, olu ye kalo 2 dɔrɔn de d'a ma congé la, n'o tɛmɛna, u ko fo a kana baara yɔrɔ la dɛ. A bɛ se ka taa tile la baara yɔrɔ la, ayiwa, sufɛla la a kana si a ka so kɔnɔ. Nin ye darura ye. Dɔnnikɛbaaw ye nin fɔ. Muso min bɛ karamɔgɔya de la, ou bien muso min bɛ kalan de la, kuranna durusi de la, ou bien ale yɛrɛ nakɔ foro b'a bolo, a bɛ baara kɛ o de kɔnɔ k'a yɛrɛ balo, mɔgɔ t'a bolo min b'a balo, tile fɛ a bɛ se ka bɔ ka taa a ka baaraw la, mɛ sufɛla la a kana si a ka so kɔnɔ. Bon, ko ayiwa, ni musow bɛ bɔ furuja la, ko mɔgɔw dɔ bɛ bɔ burusu la, ni mɔgɔ dɔ banna ye, a ka muso bɛ furuja la, u ka mɔgɔw dɔ bɛ se ka bɔ burusu la, k'olu bɛna musow ka bɔ furuja la u ɲɛ la, dumuniw bɛ tobi, ayiwa, sogow bɛ faga o fana la, lesiri t'o la diinɛ la. An ko furuja, muso ka furuja, ko 5 ɲɔgɔnna de wajibira i kan. Fɔlɔ, lujumul bayiti, i cɛ sara k'i to so min kɔnɔ, i kana bɔ ni darura tɛ. Ni darura tɛ, n'i kana bɔ. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, teriki lubusu siyabuli jamil, fini minnu cɛ ka ɲi, i b'o olu donni to yen, i tɛ fini ɲuman don. Ayiwa, furuja fini fana t'a la dɛ. I bɛ fini de don dɔrɔn, ɲɛw bɛ tɛmɛ fini min kan, i tɛ pare finiw don. Nin de filanan ye. Muso min ni cɛ fatura, ko minnu wajibira ka nin ye filanan, i tɛ pare fini don, ɲa bɛ tɛmɛ fini minnu na, i b'o de don. Ayiwa, furuja fini fana t'a dama k'a fɔ fini finman dɔ de bɛ, ou bien ni nin couleur de furuja fini, o t'a la. Ɲa bɛ tɛmɛ fini minnu na dɔrɔn, ni pare fini tɛ, i bɛ wulu don fila. Sabanan, a tɛrɛku jiina, fɛn o fɛn ye masiri de, i b'o to yen, kana masiri kɛ i yɛrɛ la. Maana tiɲɛniw ani bukoliw, i kana o ko i yɛrɛ la, i t'o o don, ou bien ka jabe da i senw ni bolow la, i tɛ ninnu kɛ k'i to furuja la, ka kasajalanw k'u yɛrɛ la, i tɛ ninnu kɛ. Masiriw, i bɛ wulu to yen dɛ. Naaninan, a teyib, kasajala. An ko fɔlɔ lujumul baiti, filanan parifiniw bɛ to yen, sabanan masiriw ka to yen, bukuli ni tiɲɛniw ni fɛnw, kana ninnu don, k'i jabe dɔ i sen na, jabe dɔ i bolo la, kana nin kɛ. Naaninan, tereku tib, kasajala, kana to ka yɛrɛ a don i yɛrɛ la. Duurunan, alikuhul, kana kale da i ɲɛ na, kale i t'a da i ɲɛ na. Donc nin duuru, ni muso bɛ furuja la, nin duuru de haramuyara a bolo kalo 4 ani tile 10. Ni kalo 4 ni tile 10 dafara, minnu tun haramuyara a bolo nin cogo la, u dagara a ye, a banna. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔ furuja la, i t'a bɔ ni cɛ fatu.